ni siri maa sɔrɔ i kan ka mun kɛ ka bɔ siri kɔnɔ an bɛna kuranɛ sura kelen fɔ k'a filanan kɛ jiri ye kuranɛ sura yi aya dɔ bɛ a kɔnɔ aya yi hali ni aw yɛrɛ nana jateminɛ a sɛbɛnnen kɔfɛ n'i y'a kalan ka jigin n'i y'a kalan ka yɛlɛ a bɛɛ ye fɔcogo kelen ye o de bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ni donna kuranɛ suratu yasin ba kɔnɔ ni bɛngara ka k'a fɔ ni dusukun bɛ kuranu na o de suratu yasin i bɛna aya dɔ sɔrɔ a kɔnɔ o b'a fɔ aya in ma ko kullun fi falakin kullun fi falakin n'i y'a kalan ka jigin o don n'i y'a kalan ka yɛlɛ a b'o de d'i ma maa min bɛ yen ni siri b'i la i kamana gɔden don siri b'i tigɛ cogo di i kan ka mun kɛ i b'i jɛ ka kullun fi falakin sɛbɛ siɲɛ 21 sigiyɔrɔma 5 o bɛ taa bɛn siɲɛ 100 ani siɲɛ 5 ma o tuma i bɛ babɛlɛkisɛ ɲini ni mɔsɔn bɛ sɔjɔ o bɛ bɛlɛ min bɔ ba kɔnɔ i b'o kisɛ ɲini den 100 ani den 5 i b'a kɛ buwati kɔnɔ k'a sigi tasuma kan k'a sufɛ kosɛbɛ f'i yɛrɛ dɔn k'a fɔ babɛlɛkisɛ in a bɛɛ kalayara i bɛ sɔrɔ k'a bɔ o minɛn kɔnɔ k'a kɛ tasa dɔ kɔnɔ ka kullun fi falakin siɲɛ 100 ani siɲɛ 5 nasi kɛ a kan n'i y'a nasi k'a kan dɔrɔn i bɛ dɔ cɛ i b'a min i bɛ dɔ kɛ ka farikolo bɛɛ ko n'i ye nin kɛ ala bɛ sɔn siri o siri b'i la ala bɛ sɔn a bɛɛ bɛ tigɛ o tuma n'o gɛlɛyara maa ma dɔrɔn i bɛ girin ka taa sugu la dɔrɔn i bɛ ngunjɛ sa kuru 5 i bɛ n'a da tɔndigi position na tɔndigi bɛ kɛ cogo di ale de bɛ da 1 2 1 1 i bɛ dugawu d'a kan n'i ka siritigɛ ani garisɛgɛ i b'a tobi don o don i b'a ko siɲɛ 6 fo tile 6 mɛ a kotɔ i bɛ farafin safunɛ de kɛ k'a ko ala k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ salamu alaikum wa rahmatullah